Bamakɔ cɛ ni muso, denmisɛn ani maakɔrɔba, Net TV filɛbaw, an bɛ foli ɲɛsin aw ma nin waati in na. Aw minnu sɔnna sanga ni waati k'aw ka ciw bila, k'aw sigi aw ka jabaranin ɲɛfɛ, aw ka jɛmukanw ka se k'olu damu da cogo min na. O de la n'an y'an ka kɛnɛ sigi sanga ni waati, an bɛ barika da so fila masa ye. Ala min ni a bɛɛ bɛ kɛ ale ɲɛna, Ala min n'a ɲɛ b'a bɛɛ lajɛlen na, a tulo b'a bɛɛ lajɛlen na, an bɛ barika da kɛ ka tasibila kɛ ka fɔ Ala ni ce. Ni an ye Ala fo, an bɛ seli Baminata den Abulayi den kan, sankolo 7 ni dugumakolo 7 fɛnsɛnna maa min kanu kosɔn, ni o y'an kuntigi Mahamadu ye sallallahu alaihi wa sallam, an bɛ seli a kan. An fa n'an baw, Ala y'an ka diɲɛ sosigi sababu bɔ minnu na, an bɛ foli ɲɛsin u ma ka tasibila k'u ye. O la bi an seginna ka na an ka kɛnɛ kan tugun, ni o ye histoire légende kɛnɛ ye. N'o kɛnɛ sigira, a bɛ tariku kofɔ. N'o kɛnɛ sigira, a b'an ka danbe kofɔ. N'o kɛnɛ sigira, a b'an bɔkolo kofɔ. Dɔgɔkun tɛmɛnenw na, an ye wele bila an balimacɛ ma, a y'an jaabi. Anw tun ye layidu ta nin kɛnɛ kelen in kan k'a fɔ an bɛ segin ka na ka masala tuguni an ka tarikuw kan. Jɔnni don? A ma se bilen n k'a ɲininka a bɔra min, a ma se bilen n k'a ɲininka a tɔgɔ ye jɔn ye. Jeli Musa Jabate, Club des Amis Burama Sumano, Jeli Musa Jabate, Burama Sumano yɛrɛ ka Jeli Musa Jabate, ale de bɛ an bolo sɔgɔmada in na tuguni histoire légende kɛnɛ kan. Nka a kelen ma na, a y'a kanu k'a fɔ n'an bɛ kɛnɛ in sigi sanga ni waati. Fɔlɔ an ka fɔliw kun sinsin bere ye fɛn min ye, fɔli se minnu ye, k'an k'o kɛ ka kumaw bilasira. O de la a ye wele bila a balimacɛ n'a teri n'a baarakɛɲɔgɔn ma, Mahamadu Jabate. Gɔnimisɛnw bɛ ale bolo nin waati in na k'i sɔnni sigi a kan, min ye jajiri fɔli ye, k'o ɲɛsin aw ma nin waati in na aw sigiyɔrɔ la. O b'a jira k'a fɔ an bɛna kuma jamu dɔ kan bi. Ni jajiri fɔra, a bɛ maaw hakili jigin jamu dɔ la. Nka jani an b'an da don o la, an bɛ kɔrɔfɔ di Jeli Musa Jabate ma k'a k'i bisimila an ka kɛnɛ kan. Foli fɔlɔ min bɛ a bolo k'a ɲɛsin an filɛbaw ma, Net TV filɛbaw ma, Jeli Musa, kɛnɛ b'i bolo. Ayiwa Layiko, a diyara n ye. Ne bɛ e yɛrɛ fo, i ni i baarakɛɲɔgɔnw. A diyara n ye. Ni ni baarakɛɲɔgɔnw fo. N bɛ kuma ni n ka kumatigi ka yamaruya ye, n'o ye n karamɔgɔ Burama Sumano ye. Ale b'a fɔ sanga ni wagati bɛɛ ko mana jila Bamakɔ. Waleɲumandɔn kama, tasibila bɛ k'i ma diyagoya ye. Ka taa ɲarew ka gwa ale ni surakaso fila ma. O ka kan. Ɲare minnu ye jara kɛ, ka lamidu kɛ, ka girin kunbɛ kɛ, ka segu kɛ, ka sigi kɛ jamakuluba ni maaba kangari ni ɲɔgɔn cɛ, ka saraka bɔ kɔ 7 la, kɔ 7 min bɛ boli ka ba jeliba sɛgɛrɛ. O kɔ 7 de ye Woyowayankɔ, Donfinkɔ, Sɔgɔnafinkɔ, Balasɔgɔ, Bangɔni, Molobalikɔni, ale ni Farakɔba. An bɛ o ɲarew fo. Ɲare minnu ko ko ne tɛ taa e fɛ, mɔgɔ ka don ni 100 i ka bɔ ni 100 ni tila ye, o ɲarew de ko don. Olu min ye Bamakɔ bɔgɔ ni barika nɔɔni ɲɔgɔn na, ko nabaga ka na a ka si sanfɛ, dugulen ka si dugu ma. An b'o ɲarew fo. N'an y'olu fo, an bɛ foli lase Atayar Mahamad Buntalib ma. Ale farala Tawati Algérien na. O tuma ka tagama kɛ ka don Bamakɔ, ko Ala ko ale ni sanujako. A bɛ don don min na, o don ɲarew k'a ma ko e ta ye Ala ko ani sanujako ye. A ko ko awɔ, ko mais an kɔni bɛ yan, an sigilen bɛ fɛn dɔ de kan. Ɔ o la ɲarew y'a fɔ a ɲɛna ko a k'a bisimila. Komi e ta ye Ala ko ye, baasi foyi foyi t'o la. Ni an ka mɔgɔ min ko k'a bɛ don i ka diinɛ la, o tuma o tigi bɛ don i ka diinɛ la. Bon, diinɛ bɛɛ bɛ diinɛ magoɲɛ de nɔfɛ. Seli basogo ɲimi, o t'a wulusogo ɲimi bali. Siga t'o la. Nasiji bɔli, ne k'i ma ko o tɛ gulɔkɔlɔbaji bɔli sa. Fiyewu. Donc ji bɛɛ n'a minbaga de don. An bɛ foli lase olu ma. Olu ye Ture ka mɔgɔba ye, n'o ye Atayar Mahamad Buntalib ye. N'ale fo, an bɛ foli lase Layi Jangina ma, n'a tɔgɔ ye ko Ali Ajani Bun Musaf, ni an b'a wele ko Layi Jangina, o ye Darabew ka mɔgɔba ye. O tuma an bɛ olu fana fo. Donc Bamakɔ ɲamakala du, a datigi n'a datan bɛɛ lajɛlen, kɛrɛnkɛrɛnnenya na Bafa Sumano na, Faburu Kuyate la, ale ni Gangeleba Kɔnɛ la. O tuma ani ɲɛriw ka bozo, an b'olu fo. Ni Bamakɔ dugulenba 7 ye. O de Ala sago, e yɛrɛ bonya b'a la. Nin diyara n ye Musa. Jeli Musa Jabate, i Jabate. Kosɛbɛ. I y'an ka wele jaabi, a diyara an ye. Ayiwa bi an bɛna kuma jamu wɛrɛ kan. Dɔgɔkun tɛmɛnen na an kumana jaraya nana cogo min na. Ayiwa i y'i da don a la k'a walawala. Kosɛbɛ. Maa caman y'a faamu. Wa maa caman yɛrɛ ye sera an ma k'a fɔ kɔrɔfɔ in taara jaraya kan, k'a diyara u ye kosɛbɛ. Kosɛbɛ. Ɔ an tulo bɛ fɔli fɛn min na, nin ye jaji de fɔli ye. Ni ma fili, nin fɔra Kulubali siw ye. Ɔ bi an b'a fɛ ka kuma kulubaliya kan. Kosɛbɛ. Ɔ kulubaliya in yɛrɛ, jamu in sɔrɔla cogo di? Kosɛbɛ. N b'a fɛ k'i da don a la k'a fɔ an ye. Tarawele, a diyara ne ye. Kumakala b'a fɔ ko sɔmɔnɔ tɛ bɔ ji la ka kɔrɔ. Jango n'a berenin den ka bololanɛgɛ binna ji kɔnɔ, kɔrɔ de k'a ka sigi a kun tunu. Siga t'o la. Ne tɔgɔ ko Jeli Musa. Ne tɛ kodɔn kɔnɔ ye, wa ne tɛ kɔkɔrɔdɔn kɔnɔ ye. N bɛ yafa deli kɛ filɛlikɛlaw bɛɛ lajɛlen fɛ, jamana in kɔnɔ ani jamana in kɔ kan. Bon, kuma in ye kalanden kuma de ye. Nka ne karamɔgɔ ko ko jamu de ma fusa ni jamu ye, siya ma fusa ni siya ye. Bawo siya ni jamu bɛɛ y'i ka mara kɛ ka bɛn i ka wagati de ma. Ɔ ko mais ko jamu dɔw bɛ yen, o jamu ko o jamu bɛ fo fasoden ɲumanya la, a bɛ fo jamanajɔ la, a bɛ fo tɔlɔn na, a bɛ fo yɛlɛ la, a bɛ fo nisɔndiya la, a bɛ fo majigi la, a bɛ fo bonya la, a bɛ fo karama la. Parce que o jamu sɔnna ka sinankunya kɔnɛ kɛ bɛɛ fɛ, o de ye Kulubali ye. Awɔ, bɔdugu ko t'o la, bɔyɔrɔ t'o la, jamana ko t'o la, siya ko t'o la. Mun sɔnna ka tɔrɔ ni yɛlɛ kɛ jamu bɛɛ fɛ, o tuma o de ye Kulubali ye, k'o kan ka fo. Kulubali de sɔnna ka tulon ni yɛlɛ kɛ jamu bɛɛ fɛ. O de la n'i y'a faamu, a bɛ i n'a fɔ Kulubali ye bɛɛ sinankun ye. Bɛɛ sinankun de don, parce que bɛɛ kɔnɔ b'u fɛ. O Kulubali. Hali circulation ni dɔw bɛnna ko cɛ e ye Kulubalilaka de ye. E ye Kulubalilaka de ye. An bɛ foli lase u ma. Fuseni. Naamu. Kumakala b'a fɔ ko Kulubali masa ni Moriba. Parce que kulubaliya ye nin bɔnda belebele 2 de ye. Kulubali masa. Masa ale ni Moriba. Bon, masa ni Moriba, o ye kulubaliya bɔnda belebele 2 ye. Nka masa ni Moriba olu tun ye jɔn ye? Olu yɛrɛ fa o ye jɔn ye? I da don a la. U b'a fɔ masa ni Moriba fa, o de ye Kanusinbo ye. Kanusinbo? Awɔ, Kanusinbo, o fa, o de ye Kalabi Bonba ye. Kalabi Bonba fa, o de ye Mahamadu Kanu ye. Mahamadu Kanu fa, o de wulila ko Latali Kalabi. Mamadu Kanu fa o de wele ko Damali Kalabi. O Damali Kalabi, maninka ye o de wele tɔgɔ damadɔ la. U y'a wele ko sɔgɔsɔgɔ tigɛjan, k'a wele ko Soma Jobi. O Damali Kalabi, o de tagama kɛ ka don Maninkala. A kɛlen ka don Maninkala, maninkaw ko a ma ko dunankɛ, i bisimila, tɔgɔ juma damu duman. K'ale tɔgɔ ko Dama Kalabi Simɔn. Dama Kalabi Simɔn. Ɔ, Dama Kalabi Simɔn, Kalabi o de garidela o tuma ka a ma jamu ni Simɔn ye. Ɔ, Simɔn ne kumana kan na, a tɛ kan min kɔrɔ dɔn, o ye Simɔn de wele o la ko Sinbo. O kama donso ka file bɛ wele ko Sinbo, donso kamalen yɛrɛ bɛ wele ko Sinbo, han, masare bɛ wele ko Sinbo. Anw fɛ kɔrɔ tɛ a la, mɛ ne kumana kan na, a tɛ kan min mɛn. Ɔ, o la kumaden dɔ bɛ a fɔcogo jɛjɛ. O Damali Kalabi, a ye furu kɛ. A kɛlen ka furu kɛ, ale si janfara, si sera san 70 ma, a ma garisɛgɛ sɔrɔ. O tuma maninka ko ko jaja ko kɔnale kɔnale, o kɔrɔ ko jaja ko bangekɛbali, ko o de don, k'a tɛ bange kɛ. O kɔfɛ, u ye musomisɛn dɔ ɲini ka di a ma, o tɔgɔ de ko Damajɛ Kamara. Damajɛ Kamara. O musomisɛn, o ye garisɛgɛ sɔrɔ a bolo. Maninka ko ko jaja ko kɔnna tɛ, o kɔrɔ ko jaja ko bangekɛbali tɛ. Aa, o jaja kɔnna tɛ. O la Damali Kalabi, ale de weleli la sisan ko Kɔnatɛ. N'i bɛ sogo di mɔgɔ ma, i bɛ sogo sugu de fɔ. Awɔ, ale de welela ko Kɔnatɛ. Bon, o Damali Kalabi, f'i k'a dɔn, ale muso Namajɛ Kamara, u ye den min sɔrɔ, Mamadu Kanu n'ale se maninkaw fɛ yen, u ye den de tɔgɔ da ko Mahamadu Kanu. O Mamadu Kanu, kɔnɔtɛya fɔra sinsinna ale de ma. Kɔnɔtɛya sinsinna den de ma, nka a fɔra fa de ma. Bon, o Mamadu Kanu, o de welela ko Masa Mamare. Masa Mamare kɔrɔ ye jumɛn ye? Ko masakɛ mɔden. Han, bon, o Masa Mamare, a b'o sɔrɔ cogo jumɛn? A ba n'o ye Damanjɛ ye, Damanjɛ fa o de tun ye masakɛ ye. Bawo manden dugumakolo sanfɛ, sibiri ɲɛ kelen tɛ yen mun tigi tɛ kamaralakaw ye. Kumakɛla ko ko taa na kunu ma na kunu tama donda kelen jelibɔsɔla 9. Kamara buru n'a fiyɛra mɔgɔ min kɔ, yɛrɛwolo buru fiyɛra a tigi kɔ. Kamara biyɛn n'a fiyɛra, n'a fɔra mɔgɔ min kɔ, sangalama biyɛn de fɔra a tigi kɔ. Sibi ale ni tabu, sɛbɛ ale ni bale, dugu tan dununjugu fɔbaga, taamajugu kɛbaga. N ye n kali, ne ma n kali, faama kalekan ni fantan kalekan tɛ kelen ye. Ka fara Maga Ɲaamɛ Kamara la fo fɔbali dunbɛ. Awɔ, a bɛ Kamaraw wele o la. Ale ye den n'o ye Mamadu Kanu ye. O tuma masaya de seginna ba ma. Masaya bɛ segin ba ma cogo jumɛn? N'a seginna ba ma, ba tɛ masaya ta dɛ, mais masaya bɛ di ba denkɛ fɔlɔ de ma. A bɛ di ba denkɛ fɔlɔ de ma. O kɔrɔ ye jumɛn ye? Ni a y'a sɔrɔ sisan masakɛ, ni masakɛ tanyana, o tuma fanga bɛ di masakɛ denkɛ fɔlɔ de ma. Ɔ, n'a y'a sɔrɔ ni musoman dɔ bɛ yen o ka kɔrɔ ni o cɛman ye, o tuma fanga bɛ pan musoman de kunna. N'a panna musoman kunna, o tuma a bɛ na di musoman den fɔlɔ, denkɛ fɔlɔ. A bɛna, n'a panna musoman kunna, a bɛna di musoman dɔgɔkɛ fɔlɔ de ma. A dɔgɔcɛ fɔlɔ. A dɔgɔkɛ mun dalen don ale kan, a bɛ di o de ma. Bon, musoman in ma jɛ fanga la ko parce que ko halala de tɛ ka yafa deli kɛ. A ma jɛ a la ko parce que ko a n'a man kan, o si tɛ. Mais a ka musoya de kama, a jɛra fanga la. Bon, ale ye jɛli min k'a la sisan, n'a dɔgɔkɛ y'a sɔrɔ, ɔ, o dɔgɔkɛ in n'o tɛ yen don min na sisan, ɔ, o masaya in de bɛ laban, a bɛ segin muso ma, kɔrɔmuso in ma, a bɛ segin o ma. N'a seginn'o ma, o la masaya bɛ di o denkɛ fɔlɔ de ma. O sababuya de y'a to Mamadu Kanu a ye masaya sɔrɔ. Jabatɛ, i b'i kɔnɔngoya dɔɔni. Tuba ka tɛ ni fatiya ka tɛ mɔnzɔn ka tɛ dɔnfɛn jagobaga ani gere yɛrɛ mori jula ye bana ye a denmuso bɔla ye bana ye fɛntigi don sanu bila gɔrɔkɔ la ka wari k'a tajuru ye ka wari bila gɔrɔkɔ la ka sanu k'a tajuru ye jula kɔli o kɔli tangakelen sanu bɛ sɔrɔ a dufa la ka yaala fa ɲamɛ si i b'i kɔnɔnangoya dɔɔni nin ye jajiri de ye nka ni boli ma ban nɔgɔ bɛ sɔrɔ ɲɛfɛ o Mamadu Kanu o ye den mun sɔrɔ o den de welela ko Kalabi Bonba ale ni Kalabi Dɔgɔma. Kalabi Bonba ani Kalabi Dɔgɔma. Dencɛ fila. Dencɛ fila. Kalabi Bonba o den o de ye Kanu Sinbo, Kabala Sinbo ale ni Lawale Sinbo ye. Nin ye sinbo saba de ye nka nin yɔrɔ la an bɛ yafa deli de kɛ mɔgɔ caman bɛ sinbo jate ka kɛ sinbo naani ye. U b'a fɔ ko Kanu Sinbo ale ni Kanuɲɔgɔn Sinbo, Kabala Sinbo ale Lawale Sinbo. Ɔ fo a ka faamu dɔrɔn Kanu Sinbo ale ni Kanuɲɔgɔn Sinbo bɛɛ ye sinbo kelen de ko ye. O bɛɛ ye sinbo kelen de ko ye. Han? Bon sinbo o la kɔrɔbalen f'i k'o dɔn o de ye Kanu Sinbo ye. Camancɛ Sinbo o de ye Kabala Sinbo ye. Sinbo la dɔgɔman o de ye Lawale Sinbo ye. Han? Lawale Sinbo u y'ale wele tɔgɔ caman na. Dɔw k'a ma ko sɔgɔsɔgɔ Sinbo, dɔw k'a ma ko Sinbo Saraba. O bɛɛ ye mɔgɔ kelen de ko ye o. Mais n'e ko sisan k'i b'o bɛɛ fara sinbo saba in kan, i b'a dɔn sinbo kɔni na caya. A tɛ caya. Ayiwa. Camancɛ Sinbo o de ye Kabala Sinbo ye, n y'o f'i ɲɛna. Nka olu fa o de ye Kalabi Bonba ye. Kalabi Bonba fatulen ka kɔn tile 40 ɲɛ Ala ani mɔgɔba su o ye sogo da manden ŋana ale ni manden ŋara la bawo maninka dalen don fila de la Ala ale ni mɔgɔba su olu kɛlen ka sogo da manden ŋana ni manden ŋara la o tuma ko masaya n'a bɛ ji a kana ji tuguni kɔrɔkunda n'a bɛ ji o tuma sɔnni ka kɛ ni sɔnni kɛra san bɛ kuma ni mɔgɔ min tɔgɔ ye dugu bɛ kuma ni mɔgɔ min tɔgɔ ye ko o tuma ko masaya ka di o tigi ma. Dugu kɛlen ka jɛ mandengana ani mandengara olu wulila ka sinbo saba sɛgɛrɛ u ko sinbo saba ma ko sisan masaya n'a bɛ ji ko sɔnni de bɛ kɛ a bɛ kɛ ka bɛn fajiri ma fajiri wagati jumɛn de ko don wagati min na mɔgɔ tɛ adamaden natɔla ye k'a cɛya n'a musoya dɔn o tuma ko sɛ bɛ ta a bɛ fili sanfɛ o tuma ni kɔrɔkɛ kɔrɔba tɔgɔ ye u b'a fɔ cogo jumɛn ko Kanu Sinbo fa wolola e Kanu Sinbo ba wolola e Kanu Sinbo Kanu Sinbo masaya da jɔlen bɛ e la bi n'a y'a sɔrɔ ko e tile bɛ ja fini bɛ den gende bɛ den tiga bɛ den bilakoro bɛ caya basa ma faga ko bawo ko musobakɔrɔ kɔnɔ falen de bɛ denkɛ ɲuman wolo la ko san ka kuma ko dugu k'a laminɛ o la sinbo saba ko ko awɔ k'a bɛ kɛ ten ɔ u ye filɛli kɛ ka kɔn tile 40 ɲɛ parce que tile 40 n'o kɛra masajigin de bɛ kɛ masajigin ye jumɛn ye masakɛ min bɛ yen n'o soma yɛlɛmana o ni a ka fanga bɛɛ de bɛ jigin a n'a ka sariyaw bɛɛ lajɛlen bɛ jigin o la masakɛ kura min bɛna sigi sisan o yɛrɛ b'a lajɛ n'a y'a sɔrɔ kɔrɔlen in ka sariya min bɛ yen n'o ka di ale ye o bɛ to yen nka n'o man d'a ye a b'o bɔ yen mun ka di ale yɛrɛ a b'o bila yen han o la u taara o la sisan ka taa fajiri wagati la filɛlikɛla o y'i jɔ k'a daminɛ kɔrɔkɛ kɔrɔba la a ko ko Kanu Sinbo fa wolola e Kanu Sinbo ba wolola e Kanu Sinbo Kanu Sinbo masaya da jɔlen bɛ e la bi n'a y'a sɔrɔ ni o bɛ ja o tuma san k'a laminɛ dugu k'a laminɛ o tuma masaya da jɔlen bɛ la bi n'a y'a sɔrɔ fini bɛ den ginde bɛ den tiga na den ko musobakɔrɔ kɔnɔ falen de bɛ denkɛ ɲuman wolo la ko san ka kuma dugu k'a laminɛ kɔrɔkɛ tɔgɔ sɔnni kɛra n'o ye san ma kuma dugu m'a laminɛ camancɛ sinbo n'o ye kabala sinbo ye u nana sɛ ta ka filɛli kɛ n'a ye o tuma ko kabala sinbo masaya da jɔlen bɛ e la n'a y'a sɔrɔ tigitigi e tile de bɛ ja ko san ka kuma dugu k'a laminɛ o tuma san ma kuma dugu m'a laminɛ sinbo la dɔgɔma n'o ye lawale sinbo ye o lawale sinbo U ko ale ma ko Lawale Sinbo, fa wolola Lawale Sinbo, ba wolola Lawale Sinbo, Lawale Sinbo masaya da jɔlen bɛ e la bi, n'a y'a sɔrɔ ko ni o bɛ ɲɛ n'o bɛ ja, ko san ka kuma dugu k'a laminɛ. O tuma dɔgɔnin t'a la, san kumana dugu y'a laminɛ. San kelen ka kuma ni dugu y'a laminɛ. Ɔ o la Mandenkana ani Mandenkara olu y'u kanto Sinbo tɔ fila ma, Kabala Sinbo ni Kanu Sinbo, k'o tuma ko Sinbo ko a ye nin mɛn wa? U ko ko o ye an ka nin mɛn, ko a baara jɛ, awɔ k'a baara jɛ wa? Ko o ye k'an baara jɛ. I m'a faamu? Ɔ o la olu jɛra. Kɔrɔkɛ in ni o ye Kanu Sinbo ye, Kanu Sinbo ale de miirila n'a dɔgɔkɛ ye. Bon ale dɔgɔnin ka masaya sɔrɔ wagati, jugu kana fɔ ko a bɛna fanga tiɲɛ a dɔgɔkɛ bolo. O tuma a taara i sigi kulu sanfɛ a n'a ka jamaba. Jamaba maninka b'o de wele ko kuluba ye. Kuluba. Kuluba ye kuluba ye, bamanan de b'o wele ko kuruba. O tuma o kuruba bamanan de ko o ma ko kulubali. A sigira kuru mun sanfɛ, o de ye Kurubadugu faraba ye. Kurubadugu faraba. O ye kulubaliw sigiyɔrɔ fɔlɔ. O bɛ Manden. I m'a faamu? Manden sibiya fan fɛ wa? A bɛ sibiya fan fɛ. A bɛ sibiya ba de fɛ. I m'a faamu wa? Naamu. Ala. O kulu u y'u sigiyɔrɔ fɔlɔ de ye. O tuma ale de teri sigi ko ni jugu ko k'a bɛna bin ale dɔgɔnin kan, ko tuma ko jugu ka tagama ale su kunna. Ɔ bawo yan kumakɛla b'a fɔ ko kɛlɛ la bolibaga jugu tɛ kɛlɛ tɔgɔ duman fɔ. N'a m'i kanto ko mugu banna, a b'i kanto ko kisɛ banna, walima cɛ bɛɛ taara k'ale kelen to, ale kelen tɛ se. O su dalen, o ye tonkun de ye. N'i ye woso dan a bɛ falen. Ni hadamaden sara ten, i ye saya la musoman de kɛ. Nka cɛbakɔrɔ yɛrɛ yɛrɛ b'i kanto sini ye faso kɛlɛ ye, ne bolila n faso bɛ ci, ne ye n jɔ n faso bɛ ci. Cɛbakɔrɔ yɛrɛ b'i kanto ne faso n'a ma ɲɛ cili kɔ, a ka ci ne su dalen kunna. N cɛ mun y'o kɛ, o cɛ ye saya la cɛman de kɛ. Ala, an bɛ kulubaliw fo. Jabate. O la dɔgɔnin n'o ye Lawale Sinbo ye, o de y'i kanto camancɛ Sinbo ma, n'o ye Kabala Sinbo ye. A ko n kɔrɔ, o tuma ne kɔni ne kɛra masakɛ ye Ala ani mɔgɔba su olu sababuya la. Nka ni ne kɔni ko n bɛ bɔ ka taa fɛlɛ de kɛ ka sɔrɔ ne ka yamaruya tɛ, Ala kana fɛlɛ bɔ, Ala kana ja ne la. Jango ne ka kala ta ko n bɛ taa kɛlɛ kɛ ka sɔrɔ ne ka yamaruya tɛ, o tuma Ala kana kɛlɛ ja ne la. A ko n kɔrɔ, e na to so, e na so ma nɔ. E na so ma nɔ. Mɔgɔw ko ko ayi, a tɛ dan ka so dɔrɔn ma nɔ koyi, a na dugu fana ma nɔ k'a fara a kan. O de ye so ma nɔ ale ni dugu nɔ. Han? Sumano y'a sɔrɔ la dɛ. O ye sumano ni dugu nɔ ye. Ni boli ma ban, minɔgɔ bɛ ɲɛfɛ, n bɛna le. Ala, n bɛ n karamɔgɔ kabilaw bɛɛ fo. Bon kumakan mun bɛ ne da kɔnɔ, n y'a sɔrɔ sumano na. N bɛ a kabilaw bɛɛ lajɛlen fo. O sumano, u bɛ dɔ wele ko kɔrɔtɛ faku ale ni sokɔnɔ faku. Olu ye kɔrɔ ale ni dɔgɔ ye. O tuma ciden taara fɔ dɔgɔnin kɔ, a kɛlen ka fɔ dɔgɔnin kɔ, o tuma dɔgɔnin o seginna a taara kɔrɔkɛ nɔfɛ k'a bɛ kuma. Kɔrɔkɛ y'i kanto ko ne tɔgɔ ko e ka dan ten, dan ten, dan ten, an bɛnna min kan e ka dan ten quoi, i kana foyi fara o kan. Ɔ dan ten, o de wulila ko dan ten. N b'o fana d'i ma ni baro in kɔnɔ. Han? Bon ni cɛ danna ten, ɔ muso bɛ dan o kɔ de o. Muso bɛ dan o kɔ, o tuma muso de wulila ko dan kɔ. Dan kɔ, an ko dɛmɛ ko daɲɔ. Han? N b'o fana d'i ma. Jabate. Sisan, Sinbo la dɔgɔma, n'o ye Lawale Sinbo ye, o Lawale Sinbo, o de kɛra masakɛ ye tan. O Lawale Sinbo kɔ, n t'olu ma, nka ni Ala sɔnna émission wɛrɛ an b'an da don olu la k'olu walawala. Mashallah. Mais n bɛ min nɔfɛ, o de ye Sinbo la kɔrɔba ye, n'o ye Kanu Sinbo ye. Kanu Sinbo, o ye den mun sɔrɔ, o den o de ye Pɛtɛ Kuru ye. Pɛtɛ Kuru ye den mun sɔrɔ, o den o de ye Bintu Mafili ye. Han? Ma la ne ye nin yɔrɔ in faamu ka ɲɛ kosɛbɛ. Bon, Bitɔn Mafili den, o de ye Masa ale ni Moriba ye. O b'a fɔ ko Kulubali, awɔ, u b'a fɔ ko Kulubali Masa ale ni Moriba, ko Tukɔrɔ Mamuru ale ni Jaba Nɛnɛ. Tukɔrɔ Mamuru tun bɛ Tukɔrɔ, Jaba Nɛnɛ o fana tun bɛ yen. Ko dimi kana mɔgɔ bila ka kulu gosi. Ni dimi fɛn bɛ mɔgɔ bila ka kulu gosi, dimi bɛ kɛ dimi fila de ye. Ni i tɛgɛ ma kari, a bɛ mugu. Mɔgɔ bɛ kulu ye ka mɛnɛ, nka mɔgɔ tɛ kulu ye ka sisi la. Masa ale ni Moriba k'a Kulubali. K'a Kulubali. Nka i bɔra ka Ayisa min ta kosɛbɛ, o tun tɛ Kulubali ye dɛ. Anw de ta ye Kulubali ye. Ah, de ta ye Kulubali. Ayiwa. Ee Ala. N'o bɔra yen, an bɛ don Segu kɔnɔ. Kumakɛla de ko balanzan. Balanzan ko a ma faamu dɔɔni. Jitigi ni kɛlɛtigi ni fɛlɛtigi, Bitɔn Kulubali ko don. N bɛna ɲininkali yɛrɛ kɛ o. Bitɔn Kulubali de ko don. Segu ni Saro, Marakala ni Kirango, o Bitɔn de ko don. A bɔra dugu min na, o dugu de ye Bɛndugu ɲamana ye. Bɛndugu ɲamana, o ye Segu région ni Sikaso région dankun de ye. A ba, o bɔra dugu min na, o dugu o de bɛ wele ko Ɲamina. A ba bɔra Ɲamina. O tuma o don, jeliw de y'a ba ɲininka. U ko Sunu Sakɔ, e bɛ ka taa furu la, o tuma ne e siri cɛlasigiyɔrɔ la, e bɛ den jumɛn de bange? Ne y'an ka bi musow ɲininka, an bɛ yafa deli kɛ dɛ, olu b'a fɔ k'olu tɛ subaga ye walima o tɛ jinɛ ye. Ayi, i tɛ subaga ye, i tɛ jinɛ ye, o ye tiɲɛ ye, nka furu kun tɛ den ko ye o. Furu foyi tɛ yen, furu min kun ye den ko ye. Den Ala ka farankan de furu kɔnɔ. Nka e tɛ mɔgɔ dɔw bɛ yen, olu ma furu kɛ, Ala kɛlen bɛ k'olu sɔn den na. Dɔw bɛ yen, olu ye furu kɛ, olu bɛ ka miliyɔn camanba don k'u bɛ den ɲini, nka Ala m'olu sɔn den na. Ɔ o la, o Sunu Sakɔ, a ko ale n'ale sera cɛlasigiyɔrɔ, ale bɛ den min wolo, o den, diɲɛ de bɛ ale den mankutu fɔ. O tuma a taara furuyɔrɔ la. A kɛlen ka taa furuyɔrɔ la, ale si birintira kosɛbɛ ka sɔrɔ a ma den sɔrɔ. O tuma a taara fɔ alimami ye. A ko alimami ma: n nana, n nana, ne ka juru de bɛ Ala la, i ka n ka juru, i k'a fɔ ko Ala ka n ka juru sara. Ɔ, kuma in ye mɔgɔw kamana gan. Alimami ko ayi, k'a kana mɔgɔw kamana gan, ko muso y'a fɔ ka da daluya mun kan, o daluya, ko mɔgɔw k'o lamɛn fɔlɔ. A ko k'ale furula cɛ ma, furucɛ bonya, ka cɛ dɔn, ka kabila dɔn, ka cɛ ko suma, k'ale y'o bɛɛ lajɛlen kɛ furu kɔnɔ. Ɔ, ko furu dun a ɲɛsuma ye woloden de ye. Ko ale bɔtɔla kabila kɔnɔ, ale ko k'ale bɛ den de wolo, ko diɲɛ bɛ den mun mankutu fɔ. Ɔ, ko mɛ ko Ala ma den di ale ma. Ɔ, ko k'a fɔ Ala ye ko Ala ka den di ale ma, k'ale ka denko juru de bɛ yen. Ɔ, o den mun sɔrɔla, o den de tɔgɔ dara ko Mamari. Mamari, Mamari, f'i k'o dɔn, o ye bamanan ka wele cogo de ye. A den de tɔgɔ dara Rasulu la. N'i ma Rasulu, ni e m'ale dɔn, ale de welela ko cɛ surun cɛ jan. O Rasulu n'a bɛ ka tagama kɛ cɛncɛn sanfɛ, a sen nɔ, ne k'i ma n ko o tɛ bɔ. N'a bɛ ka tagama kɛ farakurun sanfɛ, a sen nɔ, ne k'i ma n ko o bɛ bɔ. N'a bɛ taama cɛncɛn kan, a sen nɔ tɛ bɔ. Sen nɔ tɛ bɔ, nka n'a bɛ fara kan, sen nɔ bɛ bɔ. Awɔ, a sen nɔ bɛ bɔ. N'ale kun tɛ, diɲɛ tɛ da. N'ale tɛ, kiyama tɛ da. Maa t'ale, maa tɛ se k'i sanga ale ma. Ɔ, bamanan ko de ma ko Mamari. Bon, muso a kɛlen ka yɛrɛsɔrɔ kɛ, a bɛ yɛrɛsɔrɔ kɛ waati min na, an bɛ yafa deli kɛ, a sɛgɛnna sen kɔnɔ. O tuma den kɔni bangera, den kelen ka bange, bamanan ko bi tɔ in na wa, bi tɔ in na. O tuma a ye bange kɛ wa, bi tɔ in na, o de farala a tɔgɔ kan k'a fɔ ko Bitɔn Mamari Kulubali. Kulubali kun don. Nka i b'a mɛn mɔgɔ dɔw da kɔnɔ ko Kulubali mɔgɔ faga donso. An ka nin yɔrɔ in fɔ k'a jɛya, ka nɔgɔ bɔ a la. Kuma in ma faamu dɛ. Kulubali mɔgɔ faga donso tɛ, Kulubali maa fana donso de don. Mɔgɔ min bɛ yen n'a bɛ mɔgɔw fana, o de ko don. Aa, n'o tɛ dɔw b'a fɔ ko Bitɔn Kulubali ma fa donso. Aa, caman b'o fɔ, nka an bɛ yafa deli kɛ ne min kalan. Ne yɛrɛ kun ko n ko o tɛna Bitɔn k'i assassin de. Ayi, mɔgɔ mun bɛ mɔgɔw lafa. Bitɔn Kulubali. Bitɔn Kulubali maa fana donso. Maa fana donso de don. Han? A ba n'o ye Sunu Sakɔ ye, a ba o fana tun bɛ hadamadenw fɛ, a bɛ mɔgɔw fana. A ba ka misiri bɛ Sekɔrɔ. An y'a mɛn ko Bitɔn ye misiri jɔ ka d'a ba ma. Awɔ, a ba ka misiri bɛ Sekɔrɔ, ne yɛrɛ taara misiri kɔnɔ ne karamɔgɔ. A ba ka misiri bɛ hali sisan a bɛ Sekɔrɔ. An bɛ foli lase o Segukaw ma. Olu bɛɛ lajɛlen. Parce que jamana in kɔnɔ yan, Fuseni. Naamu. Jamu bɛɛ y'i ka ko kɛ ka bɛn i ka wagati de ma. Siga t'o la. N'o tɛ siya fitinin tɛ yan, jamu fitinin de tɛ yan. Tiɲɛ. Nka ni Kulubali jamu in, an b'olu fo kosɛbɛ kosɛbɛ. Dan foyi foyi tɛ foli min na. N bɛ Kulubali fo Cɔrɔbugu kɔnɔ. N'i donna Bɛlɛdugu, Bɛlɛdugu bɛlɛmayɔrɔ la, Kulubaliw bɛ yen. Nka Musa, n ma fɛn dɔ faamu. N b'a fɛ k'i da don la k'o fɛsɛfɛsɛ an ye dɔɔnin. N'i y'a jateminɛ, Kulubaliya daminɛna Manden yan fan fɛ. Nka Segu yan fan fɛ, ne o ye Bitɔn Kulubali ye. Kulubaliya ye fanga sɔrɔ ale bolo. Fo ka n'a kɛ Kulubaliw kɛra i n'a fɔ bamananw. N'i dun ye Manden ta, maninkaya de ka ca Manden ni bamanan ye. Kulubaliyaw ka bamananya sɔrɔla cogo di? Sigiyɔrɔ ko don wa, walima Bitɔn de y'u kɛ bamananw ye? Ala, sigiyɔrɔ ko de don. A kɛlen bɛ i n'a ko mun bi, ni mɔgɔ min ye Tangara jamu ta, n'i ye Buwarɛ jamu ta, olu bɛɛ bɛ bamananya de kɔnɔ. Nka a tayɔrɔjɛ i b'o sɔrɔ maninkaw de fɛ yen. Awɔ, a tayɔrɔjɛ i b'o sɔrɔ maninkaw fɛ yen. I b'o sɔrɔ o fɛ yen cogo jumɛn de la? I b'o sɔrɔ o fɛ yen. Bawo diinɛ kɛlen ka don Manden, diinɛ kura don, o tuma u ma diinɛ in faamu. Minnu ko tuma ko an m'an mabɔ diinɛ la, ko yaasa an ka tangana sɔrɔ. N'a kɛra juguman ye, o tuma an kɔni tangana. N'a kɛra ɲuman ye, o tuma diinɛ in bɛ taa kun anw na ɲɛfɛ. Han? Olu tangara bolo minnu wulila, o tuma ka kiyaw ka tɛmɛ kiyaw fɛ ka karankana bolow kɛ, o kɔ ka na sigi kɛ Marakala, fɛn maraka ka sigi kɛ Marakala. Donc olu de sigira yen, u kɛlen ka sigi Marakala, u ni diinɛ ye ɲɔgɔn sɔrɔ. O kama n'an bɛ ka bamananw ma ta, n'an b'a fɔ ko Segu ni Saro, ko Marakala ni Kiranko. Kiranko parce que diinɛ y'olu sɔrɔ yen de, donc maintenant olu tubira yen de. Bon, Kulubali, Bitɔn Kulubali, ale ye kulubaliya sɔrɔ tiɲɛ de ye. Ale fa ye Tigitɔn Kulubali ye. Olu bɛɛ ye kulubaliya sɔrɔ tiɲɛ de ye. Bitɔn de fa tun ye Tigitɔn ye. O fa tun ye Tigitɔn Kulubali ye. Bon, olu bɛɛ ye kulubaliya sɔrɔ tiɲɛ de ye o. Ɔ, parce que sigiyɔrɔ bɛ hadamaden tabiya yɛlɛma. Ni mun filɛ nin ye, n bɛ ka a jamu kolo ta, a kolo tayɔrɔ, n bɛ k'o de d'i ma. Nka bi i b'a sɔrɔ bamananya de kɔnɔ a caman ba. A kelen bɛ na ko misaliya ma tuguni. Ni mɔgɔ min bɛ ka kuma Tarawele kan. Bon, Taraweleya tayɔrɔjɛ bɛ yen o. Nka bi i bɛ Tarawele sɔrɔ jamu jumɛn cɛ la ka caya? I b'a sɔrɔ siya jumɛn cɛ la ka caya? I b'a sɔrɔ bi a bɛ maraka cɛ la, i b'a sɔrɔ a bɛ bamanan cɛ la. Nka a tayɔrɔjɛ o tɛ nin si ye o. A tayɔrɔjɛ ye kakɔrɔya de ye. O ye kakɔrɔya de ye wa, fo o yɔrɔ de ka faamu. O tayɔrɔjɛ ye kakɔrɔya de ye. Kakɔrɔya, o tayɔrɔjɛ ye yen de ye quoi. Awɔ, o tayɔrɔjɛ ye yen. Don dɔ an bɛna Taraweleya fana masala sigi. Ni Ala sɔnna. K'o ɲɛfɔ mɔgɔw ye. Ni Ala sɔnna. Ni Ala sɔnna. Ɔ, nka Kulubali, i komi an b'o de kɔnɔ bi, babu bɛ o de kan. Dɔw bɛ a fɔ k'a fɔ ko Kulubaliw bɔra Côte d'Ivoire yanfanw de fɛ ka na. Nka e ka tariku b'a jira k'a fɔ o bɔra Manden de, a daminɛna Manden de. Ɔ, o danfara ye jumɛn ye? Mun bɛ dɔw bɛ minnu b'a fɔ k'u bɔra Kɔnɔwari yanfan fɛ ka na, ayiwa olu ka dalilu e yɛrɛ bolo u b'u sinsin mun de kan k'o fɔ? Bon, Mɔgɔ bɛɛ n'i ka kuma ta yɔrɔ de don. Bon, kumakɛla kana fɔ kumakɛla ma ko o ta ye nkalon ye, k'e ta de ye tiɲɛ ye, parce que ne ye kuma in kalan n karamɔgɔ da. A bɛ se ka kɛ ne ta fɔtɔ la kɔni, fili bɛ se ka don o la. O ye ne ka denmisɛnninya fili ni n ka kalandenya fili de ye. Mais mun y'a di ne ma, o ma di ne ma ni fili ye. Han, ne ye ngolo saba dɔ ɲɛfɔ e ɲɛna o explication na. Ne ko i ma ko Laginɛ bolo, Mali yɛrɛ kɔnɔ, Côte d'Ivoire ani Burukina. Han, donc ni jamu damadɔ fana f'e ɲɛna, u bɛ Kulubali wele jamu min na. Mais a jamu ninnu na, an tɛna se ka n da don a bɛɛ la. Mais o ngolo saba kɔ de, f'i ka dɔn olu de tila tilala. Donc maintenant, ni jamana ninnu ni ɲɔgɔn cɛ, i m'a faamu wa? Olu minnu sigira Côte d'Ivoire kɔnɔ, donc mɔgɔ bɛ min dɔn, o ye Gɔn Kulubali ye. Donc Gɔn Kulubali, o ye Kulubali Koroko de ye. Voilà, o ye Kulubali Koroko de ye. Donc Korokoya, n hakili la, ni n da don fɛn na k'o ɲɛfɔ ɲɛna, o de ye Ala sago, bɛn b'a la. Sago tigi ye Ala ye. Ayiwa, hakili la k'a fɔ an ka réalisateur ba Yusuf Sidibe, ayiwa, ale kɔni bɛ k'a yira sa k'a fɔ ko waati kɔni tɔ man jan bilen. O la, an bɛ kɛnɛ di Mamadu Jabate ma halisa, a ka jajiri fɔli sankɔrɔta an ye yanni an bɛ babuw kuncɛ. Jabate, aa, gɔnijuru in ka di kojugu. Gɔnijuru in ka di kodi, Musa. O ye diɲɛ, nin ka di. Ɔ, i bɛ se ka tanuni jumɛn kɛ jajiri in kan? Jadiri ye ka ɲɛsin anw yɛrɛ ka directrice ma? Jadiri ye kɔnɔna la. Jadiri ye kɛlɛ kɔnɔ den ɲuman de ye. O jadiri ye kɛlɛ den ɲuman ye, Turamagan ye kɛlɛ den ɲuman ye. A ma kɛ kɛlɛmasa ye, nka o kɛra kɛlɛ la den ɲuman ye, o kɛra kɛlɛ kɔnɔ tɔgɔtigi ye. O tiɲɛ ye. Fakoli, o kɛra kɛlɛ kɔnɔ den ɲuman de ye. A tile ni Tata Gimba ni Mama Gimba, a tile n'olu tile bɛnna. O jadiri de ko don. Ni n tɔɔrɔ, n b'a bin yɔrɔ f'i ɲɛna, nka o bɛ bɛn tariku wɛrɛ la. Nin tɛ baasi ye, Jeli Musa Jabate. Bi an tun bɛ ka kuma kulubaliya kan. Ɔ, kɔrɔfɔ kuncɛ kuma la, a bɛ se ka kɛ ne ka ɲininkali ma bɔ fɛn dɔw kan, e kun hakili b'a la k'olu fɔ. N b'a fɛ k'o kɛnɛ t'i bolo i ka kɔrɔfɔ kuncɛ kuma la, i ka kuma kuncɛ ni o ye, ka tila ka folikan bila i limanaw ni filɛbagaw ma. Naamu. Fuseni. Naamu. Ne ka kuma kɔni, parce que kumakɛla b'a fɔ ko kɔnɔni bɛ se ji min kɔrɔ, a bɛ pan o de ye. Ne bɛ yafa deli kɛ jatigiw bɛɛ lajɛlen fɛ, jamana in kɔnɔ ale ni jamana in kɔ kan, k'a yira bɛɛ lajɛlen la, ne ye denmisɛnnin de ye, n tɛ koko dɔn kɔnɔ ye, n tɛ kokɔrɔ dɔn kɔnɔ ye. Ne ye yafa deli kɛ o la. N bɛ dugawu don kɛ an ka jamana ani jamana kɔnɔdenw ye. An ka jamana, Ala ka kan bɛn, Ala k'a sabati an ni ɲɔgɔn cɛ. Amina yarabi, amin. Ala ka danaya, Ala k'o tila an ni ɲɔgɔn cɛ. Amina yarabi, amin, amin, amin. Fitinɛ min b'an ka jamana in kɔnɔ, Ala k'a ban. Amina yarabi, amin. Gɛlɛya min b'an ka jamana in kɔnɔ, Ala tala k'a wuli. Amina yarabi, amin. An bɛ Ala deli o la. Inshallah. Bawo kunun an y'a sɔrɔ an bɛnba kɔrɔmaw, olu tun bɛ to k'u tɛgɛ da u disi kan de: ne bamanan tɔ, n tɛ faden to dun, n tɛ mɔgɔ janfa. Ne marakaden tɔ, n tɛ faden to dun, n tɛ mɔgɔ janfa. Ne filaden tɔ, n tɛ faden to dun, n tɛ mɔgɔ janfa. O tuma ne de ye suraka ye, n tɛ faden to dun, n tɛ mɔgɔ janfa. Ne miyanka den tɔ, n tɛ faden to dun, n tɛ mɔgɔ janfa. Bɛɛ tun b'i tɛgɛ da i disi kan, o tuma ka nin kuma in de fɔ. Mais bi bi in na, o de tununnen don maliyɛnw na, o de tununnen don an na. O tuma an bɛ Ala deli, bɛɛ ka segin i minɛn ma, k'o ɲini bɛɛ lajɛlen fɛ, bɛɛ ka segin i minɛn kɔrɔ ma. An bɛ o de dimi mɔgɔ bɛɛ lajɛlen fɛ. Mashallah. N'o tɛmɛna, an bɛ kuma kuncɛ ni min ye, n bɛ segin ka e yɛrɛ fo kosɛbɛ, e ni baarakɛɲɔgɔn, i ka directrice, n'o ye Ayisa ye. An bɛ foli lase ale ma ani ne yɛrɛ jatigi n'o ye Mohamed Jakite ye Sonef Transport la. N bɛ Adama Ture fo, Musa Joni kunfalen don, ale ye électricien ka électricien de ye. Ka Mohamed Sise fo, hôtel Azalɛti o directeur de don, n b'ale fo dan tɛ foli min na. Donc ka sɔrɔ ka kuma kun cɛ hali bi, filɛlikɛbagaw minnu y'a lamɛn, n se kuma la ni n donna mɔgɔ min kasi la, o tigi ka yafa n ma. O de Ala sago bonya b'a la. Sago tigi Ala ye Jabate, n'o tɛ aw Jabate, sabu kuma bɛ e bolo, e ye Jabate ye, gɔnimisa bɛ Mamadu bolo, o fana ye Jabate ye. Ka foli ɲɛsin aw yɛrɛ ma, aw y'an ka wele jaabi, a diyara an ye. Ka yira la k'a fɔ 9 TV dayɛlɛlen don sanga ni waati, waati o waati y'aw diya, aw bɛ na, an b'aw ta kɛnɛ kan, an bɛ masala ka tariku bɔ maaw ye. O la sa, an filɛbaa cɛ ni muso, denmisɛn ani maakɔrɔba, an bɛ foli ɲɛsin aw fana ma, aw ka lajɛliko ɲuman na, aw ka lamɛnliko ɲuman na, aw k'aw ka ci bɛɛ lajɛlen bila ka aw sigi ka jɛmukan in lajɛ. An bɛ aw fo dan tɛ foli min na, ka foli ɲɛsin bɛɛ lajɛlen ma, maliyɛn bɛɛ lajɛlen ma. Hakɛto bɛ nin na. Salala Mahamadu. Tu nous prends en ensemble. Ok, comme ça. Jabate. Ndi. Baba,